aw ni yakuma ne ni mana dɔ sigilen no Itali kɛ. Ko ne ka makaroni tobili bɛ tanta kosɛbɛ ko ni Italiyɛnw ye ne sɔrɔ ne ni manaw. A y'a fɔ Italiyɛnw ɲɛna k'u ka n to Ala ye k'anw ye bamananw ye an b'a bamanan tobi. An bɛna makaroni de dilan bi. Awɔ ni anw ka crevette ye kɔni. Ale nafɛ man ca o. Jaba, dani, lɔgɔti o y'an ka na kɛ fɛn dɔ ye. An ka da sigilen ta kan an bɛna sɛ k'a la ka kɔgɔ dɔɔni dɔrɔn furufuru a la. O tɛmɛnen an bɛ sɔrɔ ka na a yiran dɔɔni. A yiran dɔɔni nin kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka tulu kɛ a la k'a tɔ yiran kosɛbɛ. Tulu kɛlen kɔ a la dani n'o tɛ dɔwɛrɛ ye tomati kɔ ani jaba ani lɔgɔti an bɛn'o k'a la ka sɔrɔ k'a yiran kosɛbɛ. An b'a yiran f'a ji bɛɛ ka ja. Layi, poivron, persil an b'o k'a la k'a n'o yiran ɲɔgɔn fɛ. Miniti damadɔ an ka da bɛ yiran. Dɔw bɛɛ tɛ se ka kɛ ba ni sɔgɔma ye tobiliko la koyi. Ne ka sɛ kun bɛna sisi dɔɔni bi nka a kɛra ala faranga ye. An bɛ ji litiri 1 kɛ k'an ka da ji don. O tɛmɛnen an bɛna poivre mugu ani coriandre mugu dɔɔni olu susuko ɲuman an b'o k'an ka da la. An bɛ laurier den damadɔ fili a la ka sɔrɔ k'an ka onga crevette ta. I bɛ se ka onga k'a la min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma. A sɛni fana bɛ yen nɔ. An bɛn'o k'an ka da la sa. N'an ka da wulila min kɛ an b'a kɔgɔko jateminɛ ka sɔrɔ ka na an ka makaroni k'a la. Ne ni manaw makaroni ji ta cogo tɛ kelen. Ne ka ni makaroni aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Ji ma yongo a sanfɛla la. An bɛna jateminɛ sa ka sɔrɔ ka poivre an bɛ poivron dɔɔni tigɛ k'o ni fili a ɲɛfɛ. Jagoya tɛ nka n'a sera k'a k'a la a b'a jɔyɔrɔ fana fa. An bɛ barama buga da la ka tasuma da dɔgɔya kɔrɔ dɔɔni. I bɛ tasuma kɛ hakɛlalama ye. I kana tasuma caya. Ne kɔni ka makaroni tobili a bɛ taa miniti 30 bɔ ɲɔgɔnko la dɛ. An b'a bila ka wusu dɔɔni dɔrɔn n'a wusura an bɛ sɔrɔ k'a bɔ. Aw bisimila.